Benin ale y'a ka jamana dancɛ dayɛlɛ ni Niger ye. CEDEAO kɛlen k'a ka ɲɛngili ninnu wuli ka bɔ Niger jamana ka fanga dafirilen juillet kalo tɛmɛnen san 2023 nka Niger ye a ka jamana dancɛ datugulen to ni Benin ye. Ni hakilijigi kuma kɛra Benin jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Talon. A y'a yira k'a fɔ ko Niger fanga ɲɛmɔgɔw bɛ Benin kɛ i b'a fɔ u jugu ko u tɛ jamana fila tigɛ ka baara kɛ ani ɲɔgɔn ye. Niger jamana fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka taji tɛmɛsira koromokari mun bɛna to taji gɛrɛgɛrɛ bɛ se ka bɔ Benin u ka taji tɛmɛsira in Agadem jamana wurudugu ani kɔrɔyanfan fɛ China National Petroleum Corporation ale ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ siraw fɛ ni o ye taji tɛmɛsira ye mun ye Chine jamana o ta ye. Ni nin baara in ye Niger bɛ fɛ a ka taji boli bila fo barikon 100 ani 10 kile o kile ni 90 o de kan ka tɛmɛ sɛmɛ ale port fɛ. A ko n'aw bɛ fɛ aw ka taji ka tɛmɛ an ka jiw fɛ aw kan ka jateminɛ k'a ye ko Benin fɛnɛ tɛ aw jugu ye. Benin jamana ta aw jugu ye wa ko Benin dugukolo a tɛ se ka kɛ ni tɛmɛni dagabali ye. Patrice Talon ale ka kuma la ko hali sini ni Niger fanga ɲɛmɔgɔw sɔnna ka baara kɛ ni Benin ye jɛlenya kan ko u ka bateau olu bɛ fa ka tɛmɛ Benin jamana ɲɛmɔgɔ ye nin fara kuma kan. Benin jamana ɲɛmɔgɔ a ma piripiri latigɛ n'a sɔrɔ Niger ka taji a koronnen don k'a sigi ye walima Beninkaw kɛlen don ka u ban ka yamaruya de di a ma. Niger jamana ka furancɛ datuguli a ye kɔlɔlɔba de sɔrɔ Benin foroba musakaw kan ani daladumuni olu sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ.